sogolen bɛ mi fa pro jabaran na cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagati cogoya ye an b'a fɔ aw ye ko aw bisimila aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan ni o ye trajectoire ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'o de fɔ aw ye émission trajectoire tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ wuli ka se an balimaw ma minnu ye kɛnyɛrɛ ye cakɛda baarakɛlaw ye ayiwa o hukumu kɔnɔ bi an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ma soko communication o ye tiɲɛ nka i m'a tɔgɔ mɛn ayi e t'a fɛ bi an balila ka se an balimakɛ Buya ma bamananw ka kuma don bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ i yɛrɛ de da an bɛna an ka kuma barani tɛ ko a la ni wagati in na a bɛna a tɔgɔ ni a jamu ani Buya yɛrɛ ye mɔgɔ min ye a bɛ n'o ɲɛfɔ ani an filɛlibagaw ye an balimakɛ i ni ɲɔgɔn kuma a bɛ tɔgɔ de patron ça va alhamdulillah baasi tɛ yen tɔɔrɔ tɛ a sera a yɛrɛ la baasi tɛ nse Buya yɛrɛ Buya Soko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Buya Soko la nka à l'état civil Buya yɛrɛ tɔgɔ ye jumɛn ye bon n b'a daminɛ n bɛ foli kɛ fɔlɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn tuma yɛrɛ fɔ cogo min na o ye tiɲɛ donc ala ka tile yɛrɛ o ni Amin ya hɛrɛ Rabbi. cɛ an bɛɛ Amin ya lajɛlen Rabbi. Buya Soko tɔgɔ ye Amidu Sakore à l'état civil ok Sako kɛ oui patron kodi baasi t'i la non alhamdulillah wala Dieu merci sisan an bɛna i ɲininka Buya yɛrɛ ye siya jumɛn ye Buya bɛ bɔ min bon Buya ye maraka ye comme jamu b'a fɔ cogo min na Sako tiɲɛ maraka ka ye yan fan fɛ ka don Sénégal kɔnɔna la bon sigi fɛ nana an sigi Bamakɔ donc an bɛ yan an bɛ se k'a fɔ an ye Bamakɔkaw ye ok problème t'a la o diyara n ye oui Buya an b'a fɛ ka i ɲininka i ka parcours la n'an ko parcours o ye i n'a fɔ i ka école ko nasira bolo ma yala Buya ye kalan kɛ wa kari Buya yɛrɛ ma kalan kɛ wa i bɛ se ka mun de fɔ an ye o ko la ok awɔ Buya ye kalan dɔɔni hali n'a ma bɛrɛ kɛ an ye dɔɔni kɛ parce que an sera fo licence niveau la donc an ye dɔɔni kɛ a y'i ye belebele yɛrɛ de kɛ master tigiw ni doctorat tigiw olu de kabako ye ok i ko k'i sera licence la mais Buya yɛrɛ ye mun kalan de kɛ au fait bon i b'a dɔn Mali kalanko la n'i ma se université la i tɛ se k'i ka filière choisir donc bon mɔgɔ caman bɛ min kalan kɛ u tɛ o baara kɛ mais komi an kɔnna ka keguya an t'a da la et puis réseau kɔni tun b'an ta la donc ne ban école ma yɛrɛ san saba je peux dire 2010 2011 2012 13 ne taara école la o de la o y'a sɔrɔ orientation dɔɔni kɛra donc ne taara communication yɛrɛ de kalan kɛ ok donc n'an y'a faamuya sisan c'est comme si Buya ye kalan min kɛ Buya bɛ k'o baara de kɛ exactement gama b'o yɛrɛ de kan ok an y'o faamu sisan Buya ka ni entreprise in yɛrɛ dayɛlɛ ni o ye Soko communication ye a yɛrɛ initiative nana i la cogo di bon comme n y'a f'i ɲɛna daminɛ la ko bɛɛ mɔgɔ bɛ ko tɛ girin ka na quoi voilà i b'a daminɛ yɔrɔnin dɔ de la bon hali a daminɛ don a t'i kunna k'a bɛ kɛ min ye a bɛ laban ka k'o de ye an y'an ta daminɛ réseau de kan influence dɔɔni tun b'an na réseau kan depuis Soko communication tɛ yen Buya Soko je peux dire à partir de 2010 Buya Soko créé réseau sanfɛ donc an ye dɔɔni ɲɛ sɔrɔ o la an y'an t'o la an y'a ye muso bɛ sɔrɔ a la an y'o ɲini an y'a ye tɔgɔ b'a la an y'o ɲini ne nana an sigi de k'a jateminɛ avenir bɛ jumɛn de la nin ko la est ce que an t'a ɲini an bɛ se parce que i bɛ se o de la pour commencer i bɛ se min na n'i y'o kɛ baara ye o dimi n'o tɔɔrɔ b'i ku i la quoi donc o de la ne y'a décidé n ko pourquoi pas an tɛ fɛn dɔ créer mun bɛ se ka na ni wari ye avenir kɔnɔna la du coup comme Soko communication tun tɛ yen Buya Soko de bɛ yen fanga dɔɔni bɛ Buya Soko la réseau sanfɛ bon n'i ko k'i bɛ société dilan par exemple i k'a fɔ ko communication fɛn wɛrɛ o ye communication wɛrɛ de à part wari dun t'an kunna k'o la kodɔn donc du coup ne y'a kɛ Soko communication ye o la ni Buya Soko bɛ lié ɲɔgɔn na i yɛrɛ b'i yɛrɛ ka promo kɛ dɔɔni ka yɛlɛ Soko communication ye de nacogo filɛ nin ye ok nka yan'an ka taa yɔrɔ jan Buya an yɛrɛ bɛ ne ɲininka o i yɛrɛ ɲuman Buya Soko ne ko Buya in yɛrɛ nana cogo di Buya Soko in yɛrɛ nana cogo di ok bon Buya bɛ a mɛnna depuis toujours on peut le dire parce que n tɔgɔma yɛrɛ bɛ wele Buya Sɛnparo o bɛ Bamakɔ a banna la yen la mais Soko sɔrɔla Abidjan ni 2010 wagati o de la n y'a fɔ n ko Buya Soko créera 2010 Buya dɔrɔn de tun don mais n taalen Abidjan 2010 o y'a sɔrɔ Soko ko kuma b'olu da yen quoi Soko o y'a sɔrɔ mɔgɔw kɛnɛkɛnɛnin don
i farani ka di la donc musomanin dɔ de y'i taatɔ to ko mon frère tu es sogo nacogo bɛɛ filɛ nin ye ne ye n terikɛ ɲininka n ko sogo in kɔrɔ k'a kɔrɔ de k'i ka ɲi n k'an ye wele Buya Sogo o de nana kɛ Buya Sogo ye o y'a sɔrɔ fɛnɛ Buya Sago de bɛ n bolo Facebook sanfɛ Mali la o bloquera o y'a sɔrɔ Facebook ko ka ca quoi Facebook ye n bloqué parce que u fɛ ko piratage don donc du coup n y'o de to yen direct la ka compte kura créer k'o kɛ Buya Sogo ye comme u ko k'a ma dafa donc n ye star fara kan Buya Sogo star ko in tilan togo bɛɛ filɛ nin ye ok an y'o faamuya ok Buya i yɛrɛ ka nin entreprise in dayɛlɛnnen ni ɲinan cɛ a bɛ san joli bɔ bi bon entreprise dilanni o de ye 2017 on peut le dire en décembre 2017 ne ye papier kɛ Sogo communication na n y'a f'i ɲɛna cogo min na il faut être visionnaire i bɛ kow kɛ dɔɔni dɔɔni de quoi mɔgɔ bɛ fɛ ka girin ka kow kɛ a tɛ se ka kɛ ten tɔ kow ye dɔɔni dɔɔni de 2017 o y'a sɔrɔ ne bɛ papier ɲini na n m'a sɔrɔ joona parce que n tun t'a ɲɛdɔn n wulila ka boliboliw kɛ n bɛ fɛ ka société créer mɔgɔw ca bon maliyɛn kuma u b'i lagosi quoi mais o bɛɛ la an y'an cɛni siri k'an timinanja 2017 papier dilanna mais bureau dayɛlɛla 2019 i m'a ye ok août 2019 ok an y'o faamuya Buya bamananw ka kuma don mɔgɔninfin ye fɛn o fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ a la mais o t'a yira fana ko gɛlɛyaw t'a kɔnɔ o t'a yira fana k'i tɛ nafa sɔrɔ a la e yɛrɛ ka baara in daminɛ ani bi cɛ e Buya yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ani baara in yɛrɛ nafa jumɛn na se e ma bon baara nafa yɛrɛ m'a daminɛ o la aw ni ne sigilen filɛ o y'a nafa dɔ ye o ye tiɲɛ voilà donc nafa kɔni o tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ parce que i bɛ balo ko min na nafa tɛ tɛmɛ o kan gɛlɛya fɛnɛ o fɛnɛ tɛ se ka fɔ ka ban parce que hali n'i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a gɛlɛya tɛ ban fɛnɛ i m'a ye mais a kɔni gɛlɛyaba yɔrɔ ye min ye Mali problème ba yɛrɛ ye min ye n bɛ profiter ka o message passer il faut que u ka danaya da jeunesse kan dɔɔni quoi sanfɛmɔgɔw tigɛlen don dugumamɔgɔw la kojugu u kɛlen don k'a fɔ de non anw tɛ se fɛn na an tɛ ko ɲɛdɔn or que n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ olu tile u ma kuma jugu tɛ dɛ mais u ma foyi kɛ k'an ma min kɛ an de ye ko kɛ olu ma min kɛ i m'a faamu wa kɔrɔkɛ bɛ hakɛ to mais tiɲɛ ye tiɲɛ ye quoi a ye jigin duguma dɔɔni a ka bolo sama o dɔgɔninw ye camanba de bɛ duguma min bɛ se ko caman la o yɔrɔ de y'a gɛlɛyaba yɛrɛ yɛrɛ dɛmɛbaliya Mali problème ba ye dɛmɛbaliya de ne ba n y'a faamuya ayiwa aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra nin wagati in na ka Buya ka nin kuma mɛn dɛ ayiwa kɔrɔw a y'aw hakili to dɔgɔw la an bɛ aw ladɔnniya hali bi ko aw sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi de la ni o ye Mefa production Buya an bɛ taa ɲɛfɛ donna nataw la tiɲɛ don bi entreprise bɛ Buya bolo Choco communication bɛ yala i ka entreprise in yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ i ni mɔgɔ wɛrɛw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ wa bon i ni mɔgɔ minnu bɛ baara la i balimaw de don wa carré kɔnɔ jeunes de don wa Buya kelen de b'a ka baara la a dan ma bon baara la an kelen i kelen m'a daminɛ mais n'a sera yɔrɔnin dɔ ma a bɛ i kelenya la i yɛrɛ ye mun fɔ mɔgɔ damadamani b'an dɔn bi an bɛ ka ko damadamani kɛ donc c'est obligatoire i ni mɔgɔ ka kɛ fo n'a sɔrɔ tagaɲɛ man di ye parce que n'i ko k'i bɛ ko bɛɛ kɛ i kelen i bɛ limité i kelen bɛ se ka boli teliya la mais n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ se yɔrɔ jan donc ni mɔgɔ camanba de bɛ baara kɛ bɛɛ yɛrɛ presque Mali kɔnɔna la ne t'a dɔn ne ni min tɛ baara kɛ parce que ne bolo hali e ni ne bɛɛ bɛ kɛ baara kelen na i ni ne bɛ baara kɛ o bɛɛ la quoi a bɛ baara kelen kɛ o t'aw kɛ concurrents ye ni ne ye dɛmɛ k'e ta kɛ e ye ne dɛmɛ ka ne ta kɛ an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la o de la il faut que maliyɛn denmisɛnninw fana ka o idéologie ta an bɛ fɛn kelen na o t'an kɛ concurrent ye diyagoya la keleya bɛ yen mais keleya positive de kan ka kɛ il faut que mɔgɔw ka nin ne bɛ baara kelen na fo n ka nin nɔgɔ ou bien ka nin ta tiɲɛ pour que n ka avancer ça n'a rien à voir bɛɛ b'i garisɛgɛ de sɔrɔ voilà donc ni mɔgɔ caman ye baara kɛ balimaw b'a la teriw b'a la a ka ca kojugu ok Buya ni an ko communication fɛn caman b'a kɔnɔna la nka Choco communication yɛrɛ kɛlen bɛ k'i baser mun de kan communication kɔnɔna yɛrɛ la au juste bon Choco communication na filiale damadamani b'an bolo publicité o y'an ka ko dɔ ye production o y'an ka ko dɔ ye ale ni impression hôtesse b'a la ale ni a tɔgɔ yɛrɛ tuguni événement an b'olu de kɛ mais pour le moment n y'a f'i ɲɛna cogo min na an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an bɛ publicité kɛ
o y'an ka fɔri ye réseau sanfɛ fanga dɔɔni b'an na donc an bɛ publicité kɛ produit sugu bɛɛ publicité fo ni min ni diinɛ tɛ bɛn ou bien mun ni hɔrɔnya tɛ bɛn an t'an dan don o la voilà ale ni an basé len don événement fɛnɛ kan dɔɔni parce que an ye événement dama damani kɛ bon a tɔ ninnu an bɛ na olu fɛnɛ daminɛ n'Ala sɔnna ok Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'Ala sɔnna Buya taalen ɲɛfɛ projet jumɛn de bɛ Buya yɛrɛ bolo dans l'avenir bon projet tɛ dɔwɛrɛ dans l'avenir ka Mali kɛ samalaɲɔ ye ka Mali kɛ culture ye sinon an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛnw kuma caman t'o la n'a fɔra Afrique de l'Ouest la ko jɔ ye centré ye dɔrɔn événementiel la Ivoire de don o ye tiɲɛ voilà nɔgɔ t'a la awɔ bon ne ma sɔn o yɔrɔ ninnu ma min na parce que culture m'anw fɛ yan o tɛ Ivoire mais Ivoire y'u ka 2 ni 3 de ta ka fanga don a la fo ka n'u jɔ diyagoya la or que ni y'anw ta yan an ka sa dɔrɔn bɛ sa bigi an ka sa tɛ se ka compter wa bɛɛ n'a ka culture de don bon ne bolo sisan ne ka objectif dans l'avenir k'o bɛɛ la pousser ka Mali la jɔ fo Ivoirien ka kabakoya Mali la alhamdulillah a daminɛna bi ka ban parce que n'i y'a jateminɛ an ka denmisɛnninw tɛ ko caman la u bɛ k'a ye o la dɔwɛrɛ tɛ o parce que an seginna so de et puis même profiter tuguni ka kuma ni jeunesse an ka segin so an bɛ ka taa ɲɛbɔ mɔgɔ o mɔgɔ fɛ ɲɛfɛ fɛn m'anw fɛ yan o t'olu si fɛ an banna an ta de la o de ye nin bɛɛ bila an ɲɛ an ka sɔn an ta la an bɛ kɛ ko dɔ ye u tɛ min kalama o ye tiɲɛ donc avenir projet ye ka Mali la taa ɲɛ dɔrɔn de ok global Buya i bɛ taa sɔrɔ sisan dɔ bɛ yen a sigilen bɛ k'a lajɛ mais a ka d'a ye ka na Choco communication na n'o tigi b'a fɛ ka na Choco communication na par exemple ka na baara dege Buya fɛ Buya baarakɛ bolo ka d'a ye o ko bɛ kɛ cogo di bon Choco communication kɔni ye bɛɛ ta de ye o jama yɛrɛ b'a kalama an ka ko filɛ nin ye ne yɛrɛ tɛ Choco communication ye ne kɔni i b'a dɔn Ala bɛ tɛmɛ ni dɔ ye ka ko dɔ daminɛ ne ta kɛra o de sinon i bɛ Choco communication ko bɛɛ ta i tɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye seere seeru b'a kalama ne tɛ bureau la ne tɛ foyi la ne bɛ yɛrɛ wele de ko fɛniya parce que ne bɛ wuli de ka taa n sigi gɛrɛn na ka thé min Baba Sora Duse Buya Ali Pape Sora Cheikh Choco olu ani Aba ninnu olu de bɛ Choco communication ko bɛɛ kɛ olu donna cogo min na bɛɛ de ta ye Choco communication ye mais mɔgɔ dɔw t'a faamu wagati dɔ sisan par exemple an bɛ wagati min na sisan ko tɛ yen n'i ko k'i bɛ mɔgɔ ta ka fara i yɛrɛ kan i yɛrɛ tɛ bamananw ka kuma mun tɛ sɔrɔ moriya la k'o don kɔlɔsi la yɔrɔ o kuma ka ca bon n'i y'o fɔ dɔw ɲɛna u b'a fɔ ko wɛrɛ don ko bɛɛ n'a wagati don an bɛ yɔrɔ min na an ma kɔkɔ ka se niveau dɔ ma Ala ye tɔgɔ dɔɔni de d'an ma mais tɔgɔ min b'an na o fanga t'an na cogo dɔ la je peux le dire donc dɔɔni dɔɔni don avec le temps ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ko dɔw kɛ i nana an bɛ se k'i dɛmɛ cogo min na an b'o de kɛ mais an t'an yɛrɛ fɛnɛ faga hadamaden wɛrɛ dɛ o ye tiɲɛ ko ayiwa Buya an ye faamuyali sɔrɔ nin bɛɛ la an bɛ se ka fɔ ko an ka jɛmukan bɛ ka sɛnsɛn a banyɔrɔ la nka yanni an ka jɛmukan in wuli Buya an bɛna i ɲininka n'a fɔra sisan ko e ka ladilikan di denmisɛnninw ma minnu bɛ fɔlɔ n'u tɛ baara la n'u sigilen bɛ sumama yɛlɛma la an bɛ se k'a fɔ kuma n'a fɔ cogoya don jama ka hakɛ to i bɛ se ka ladilikan jumɛn lase olu ma ani minnu fana bɛ yen n'u bɛ communication domaine kɔnɔna na i n'a fɔ i bɛ se ka ladilikan min lase olu ma ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma an yɛrɛ bɛɛ ma jeunesse ma i bɛ se ka ladilikan jumɛn de lase u ma ok ni kuma ninnu ni ko n bɛ kuma nin na a tɛ ɲɛnabɔ e de lase e ka k'a b'a da don bɛɛ la kabako a ye dɔɔni fɔ sa problème t'a la n b'a daminɛ fɔlɔ sanfɛ mɔgɔw la n y'o kun tigɛ kɔrɔkɛw kun na n'an sera fo état ma il est grand temps que état k'a dɔn ko ni mɔgɔ kelen ye ko dɔ kɛ Mali la ni maliyɛn tɔgɔ de b'a kan a tɛ fɔ ko ale quoi a bɛ fɔ ko maliyɛn kɛnin de y'a kɛ ou bien a bɛ fɔ ko Mali bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la a tigi nɔfɛ quoi o ye tiɲɛ donc état ka impliquer Mali ka kow la dɔɔni quoi surtout denmisɛnninw u ka mérite i b'a dɔn mérite ka di ni sanu ye tuma dɔw la o ye tiɲɛ sisan an filɛ yɔrɔ min na kunun sɔrɔ dɔrɔn i b'a ye trophée 5 de ta scène internationale sanfɛ bon diɲɛ artiste ba foyi tɛ Afrique min t'a la n'i b'a seginna o la sisan ni Asimi ninnu dɔ la kelen PM ninnu dɔ la kelen i b'a wele k'a fo téléphone dɔrɔn na o ye kabako de ye quoi a ka di ni wari ye donc u ka mérite don an ka kow la dɔɔni n'i bɛ ko ɲuman na u k'i dɛmɛ a kɔnɔna la u k'a yir'i la karisa i bɛ ka min kɛ a ka ɲi quoi o ye sanfɛ mɔgɔw ta et puis u k'u bolola jigin duguma mɔgɔ la u ka
u ka bɔ u ka denmisɛnninw na ye quoi fɔlɔ problème ba min bɛ Mali la sisan depuis ko in daminɛ culture ko daminɛ mɔgɔ minnu b'a sanfɛ a dɔw bɛ san 80 bɔ bi halisa olu kelen de bɛ k'a yɛrɛ lagérer o ye mun ko ye u tɛ dugu dɔn bilen yɛrɛ u n'anw tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ n'a fɔra bi k'an ka mɔgɔ labɔ an bɛ mɔgɔ labɔ n'u ye n'a fɔra k'an ka koba organiser an b'a organiser n'u ye munna an ka wari bɛ di olu de ma ou bien munna an ka ko bɛ tɛmɛ olu de fɛ u ka anw impliquer dɔɔni ma u ka jeunesse la don circuit kɔnɔ u ka circuit dayɛlɛ an ye o ye sanfɛ mɔgɔw ta ye bon jeunes minnu bɛ yen n'u tɛ baara la ni u bɛ baara ɲini na ne bolo i ka wuli k'i cɛsiri parce que problème bɛ Mali la bigini papier de bɛ maliyɛn bɛɛ bolo kan ko projet bɛ n bolo kan c'est an ka ɲɔgɔn bloco dabila ma waritigiya wari tɛ dun ten dɛ wala a tɛ dun a t'a di o waritigi sɛgɛnna de k'a t'a ɲini ale m'a sɛbɛn papier jalan dɔ kan ka na ko projet b'a bolo bon ne nana ko waritigi ma ko 20 millions di yan nɔ ka papier yira a la ko 20 millions projet b'i bolo k'e b'o kɛ 40 millions ye ale dun b'a dɔn 2 millions bɛ sɔrɔ cogo min na a tɛ se k'a kɛ quoi donc jeunes ka wuli u ka audace ta u ka ko daminɛ quoi n'i y'a daminɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko mɔgɔw ɲɛ t'i la i bɛ k'a kɛ halisa i b'a miiri ko mɔgɔw ɲɛ t'i la mais don kelen de ala bɛ sababu ci ma quoi o don i bɛ ɲinɛ kɔrɔlen kɔ hɛrɛ fana jɛ wuri n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i bɛ ɲinɛ kɔrɔlen kɔ minnu fana bɛ baara la a kana k'u kɔnɔ k'u ye cɛ de ni tɔw ye quoi garisɛgɛ de don e mun ye tɔgɔ sɔrɔ e mun ye wari sɔrɔ ala ko de don kana na jama n'a ye kana kafa n'a ye i bɛrɛ bɛn bɛɛ ma parce que mun sigilen don yiri kɔrɔ o bɛ se ka k'i ka sababu ye sini dɛ ala de yɛlɛma masa ye donc conseil min bɛ ne bolo ka di jeunesse ma an ka ɲɔgɔn minɛ fɔlɔ pour commencer n'an ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ tɛ s'an na o walayi ni mɔgɔ yalala sous région ninnu na maliyɛn denmisɛnnin ɲɔgɔn tɛ a si la i bɛ waritigi denmisɛnnin anw de fɛ yen i bɛ waritigi entrepreneur mun y'an fɛ yen a tɛ dugu si la mais ɲɔgɔn minɛbaliya ni ɲɔgɔn dɛmɛbaliya Mali problème ba ye o de ye n'an sera ka ɲɔgɔn minɛ dugu in bɛ ja sa yɔrɔ dɛ trop ala ka diya hali yarabi Buya kuma laban jumɛn de bɛ i bolo ka se ani an filɛlibagaw ma nin wagati in na bon pour commencer n b'a fɔ fɔlɔ bɛɛ k'i abonné chaîne na ni fɛn kɔrɔ u y'u cɛsiri u bɛ ka baara kɛ bɛɛ bɛ ka faso dɛmɛ a ka togoya la nin fɛnɛ olu sera k'a kɛ faso ye donc bɛɛ k'u dɛmɛ u ka baara la aw ni cɛ aw ni baraji a ye bonya ala k'aw bonya ala ka hɛrɛw caya halisa an yɛrɛ fɛnɛ se ye min ye n'an bɛ se k'o kɛ a b'o fɔ an ye an b'an se kɛ ɲɔgɔn ye problème foyi t'a la donc ala ka bɛn sabati halisa an ka dugu la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ maliyɛnw o de ye ne ka conseil ye k'a di ok Buya ni diyara an ye kojugu i ye ani an lamɛnbagaw i ye an ladɔnniya an bɛ i fo ayiwa aw bɛɛ lajɛlen bɔra nin wagati in na k'an balimakɛ Buya ka kumaw lamɛn a ma foyi de fɔ yan nɔ min ma deli ka fɔ wa min ma deli ka mɛn nka a ka kan tentɔ an ka wuli ka o ko ninnu waleya kuma dɔrɔn tɛ nka kɛwale de don wa bamananw y'o de fɔ dɛ n'i ma sɛbɛ kɛ i bɛ minɛ ka di sɛbɛkɛlaw ma olu b'u sago k'i la an bɛɛ lajɛlen an ye denmisɛnw ye nka denmisɛnniya o tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔkɔrɔbaya tɛ mɔgɔ dilan bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye nin bɛ dan sigi an ka bi jamukan na an b'o de fɔ aw ye aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka chaîne na ni o ye Mifa Production Mali ye ani aw ka cloche de notification aw k'o activer o la ni an ye jamukan fɛn o fɛn bila aw bɛ o sɔrɔ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran